Tarata juin kalo kile fila san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ DMS TV tiɲɛna muso ni cɛw ni ɲatuma a y'o bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka don kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da o tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la o kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'olu da o tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana ye fantan naani bɛɛ lajɛlen la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolo lafiya ka se k'an ka lakana sabati an sigiyɔrɔ la o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mai kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana région fila yɛrɛ kɔnɔna ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ale ni Kulukoro région yɛrɛ kɔni a kɔni yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka da ka ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba de don ka maci walimaw daga sigiyɔrɔ caman na ni région fila nin yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati laban na min y'a ka Mali fintigilakaw ye olu cɛsirilen bɛ maci walimaw kama walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo lafiya ka se olu ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen mai kalo tile 29 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tisana zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Ɲɔnɔ Nord-Est yan fanfɛla la ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu région de kɔnɔna na a kɔni yira k'a fɔ ko min y'an ka Mali fintigilakaw ko ye opération ba dɔ kɛ ni yɔrɔ in na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera ka banmaci walima caman bɔnɛ ani na ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ min y'an ka Mali fintigilakaw sera ka banmaci walima o daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni cɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na communiqué la min carila juma tɛmɛnen mai kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka protection civile maaw ka direction générale yɛrɛ kɔni ni o ye DGPC maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko mai kalo tile 26 ka taa se mai kalo tile 28 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ni o wagati ni yɛrɛ kɔni bɛnna seli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye siraban kasara ye ko ka 153 de kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na o siraban kasara ka 153 minnu kɛra ko kɛra sababu ye ni ka victime 170 yɛrɛ de kɔni kɛ ni o victime 170 yɛrɛ kɔni na maa 163 olu yɛrɛ kɔni joginna min yɛrɛ kɔni maa 7 ye o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o dabɔ ni siraba kasara in na an ka Mali jamana kɔnɔna na kari tɛmɛnen mai kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye commissaire divisionnaire de police Mamadou Sana yɛrɛ kɔni ale kɔni nana an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a bɛna tile damadɔni baara visite yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako minisiri ale yɛrɛ kɔni selen an ka aéroport international Modibo Keita yɛrɛ kɔni na a kɔni kunbɛnna an ka Mali lakanako minisiri de fɛ ni o ye général de division Daoudou Hali Mohamedine yɛrɛ kɔni ye halisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw olu cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn kuntanw ye olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu de la ko mai kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ko olu bolo da maa fila yɛrɛ kɔni ka bisa bɛ kɛ maa fila min na k'a fɔ k'u ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ale ni a mini yɛrɛ de kɔni ma ni région kofɔlen in kɔnɔna na communiqué la min carila juma tɛmɛnen mai kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako minisiri ale kɔni bɛ bɔ ni ka alerte yɛrɛ kɔni bila Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye yalayala feerekɛlaw ye minnu yɛrɛ kɔni tɛ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw k'olu bɛ ka caya Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko maa minnu ka nin yalayala feere yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ taa feere kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ma u bɛ ka olu ka données personnelles yɛrɛ kɔni ta ni ka taa n'a ye o yɛrɛ de kɔni na lakanako minisiri kɔni bɛ alerte bila k'a yira Burkina Faso jamana kɔnɔdenw na k'u kana sɔn k'u ka données personnelles yɛrɛ kɔni di ni maa kofɔlen ma ka d'a kan Burkina Faso jamana kɔnɔna ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni interdilen don ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi kibaru kɔnɔna na an bɛ
wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye halisa olu kɔni bɛ ka continuer jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili la walasa min yɛrɛ kɔni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen u ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye min kɔni banbaci walima k'olu fɛnɛ silatuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu ye opération caman kɛ an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna opération mun yɛrɛ kɔnɔna u kun bɛ ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ a kɔni la k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuala localité sud est yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro region de la ale ni Masina localité nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu region yɛrɛ de kɔnɔna na a kɔni la k'a fɔ ko don tɛmɛnen na ko min ka Mali fintigilakaw ko opération ba de kɛ ni region filanan na opération mun yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima u daga sigiyɔrɔ la kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka état major général des armées yɛrɛ de kɔnɔna ni état major kɔni y'a yira k'a fɔ a ka ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a fɔ ko mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ni localité fila ninnu de la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima u daga sigiyɔrɔ caman ma an ka jamana localité ba fila yɛrɛ kɔnɔna ko opération fɔlɔ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuala localité sud est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro region yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni taara bɔ banbaci walima o dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni kan ni dogo yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna banbaci walima o ka moyen logistique caman kun bɛ yen fo ka taa se matériel de campement yɛrɛ kɔni ma o caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni banbaci wale daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni u to jamana lakɔlɔsili baaraw la ka se ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni sanfɛla la ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kalama ko ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapu in kɛra sababu ye ni moyen logistique fo ka taa se matériel de campement min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni yɔrɔ kofɔlen na farapu in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen la ka tiɲɛni don banbaci walima daga sigiyɔrɔ in fɛnɛ na ko farapu filanan o kɔni kɛra Segu region yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina localité nord ouest yan fanfɛla la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔ fɛnɛ kan ni yɔrɔ kofɔlen in na ko bɔtara k'a kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima o yɛrɛ kɔni ko n'u tilal'u ka walejuguw kɛli la ni ka ɲɛsin civiliw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ boli ni ka t'u dogo ni yɔrɔ kofɔlen in na o yɛrɛ de kɔni kɛlen min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don banbaci walima daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko ni opération fila nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bilan ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko bilan bɔra opération fila nin yɛrɛ kɔni na o de y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima o daga sigiyɔrɔba fila ye ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen na ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ banbaci walima a caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni fagara ni farapu nin senfɛ minnu kɛra ni ka ɲɛsin daga sigiyɔrɔ fila ninnu ma ni region fila nin kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni état major général des armées ye communiqué in kɔnɔ a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a b'u fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na jamana lafasali baaraw la ka d'a kan sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu b'u cɛsiri ni ka taa banbaci walima o kɛlɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye u ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye nin wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ mɛ kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔni a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko sifinnaka fila yɛrɛ kɔni fagara k'u to moto sanfɛ ka d'a kan sifinnaka fila nin yɛrɛ kɔni ma sɔn ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kumakanw lamɛn état major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 wagati ka sanga ni miniti 30 ye ko sifinnaka fila n'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ moto kelen yɛrɛ kɔni kan n'u kun bɛ ka bɔ pont de martyr fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'u kɔni ye u wajibiya tɛmɛ ORTM yɛrɛ kɔni yɔrɔ checkpoint fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ko ni sifinnaka fila nin yɛrɛ kɔni kelen ni ka checkpoint fɔlɔ in yɛrɛ kɔni tɛmɛ wajibiya yɛrɛ kɔni na u selen filanan yɛrɛ kɔni na min y'an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye tir de sommation yɛrɛ kɔni kɛ ko n'aw ta sifinnaka fila nin ma sɔn ni k'u jɔ ko yɛrɛ kɔni kelen an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ garde la yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na olu ye tir de sauvegarde yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni sifinnaka fila nin ma ko yɛrɛ de kɔni kɛlen marifa bali yɛrɛ kɔni sera sifinnaka fila nin ma o yɛrɛ de kɔni kɛlen min y'an ka Mali fintigilakaw ye u nan'u ta teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ko nka min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka fila nin yɛrɛ kɔni olu ni tora nin ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u ma se ka kisi hali n'a sɔrɔ u taara teliya la dɔgɔtɔrɔso la min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ nin communiqué in kɔnɔna na k'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko nin ko min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na a ko o ko min na état major b'i profiter nin communiqué in yɛrɛ kɔni fɛ ni ka hakiliji kɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko point de contrôle fɛn fɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a wajibiyalen don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ni min y'an ka Mali fintigilakaw n'u y'a fɔ k'an k'an jɔ ka se ka contrôle kɛ nin yɔrɔ ninnu na ko n'an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a fɔ k'i ka min yɛrɛ kɔni kɛ k'i k'o kɛ basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa i kana na risque yɛrɛ kɔni ta ko n'o tɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni wajibiyalen don ni ka ko dɔw kɛ walasa
walasa ka se ka i yɛrɛ kɔni lakalmer o yɛrɛ de kɔni na k'a laɲini no bɛɛ lajɛlen fɛ an ka consigne yɛrɛ kɔni suit n'an sera poste de contrôle la. Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna communiqué la min carila mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état major général des armées ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 29 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tisana localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Ɲɔnɔ Nord Est fanfɛla yɛrɛ kɔnɔ ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Segu région yɛrɛ de kɔnɔna état major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin kofɔlen na min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni tun bɛ patrouille yɛrɛ de kɔnɔna Tisana localité yɛrɛ kɔnɔna ko ka fintigilakaw to patrouille la localité kofɔlen na o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw ka tilenganfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko kabini an ka Mali fintigilakaw ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛnna ni yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko kari ɲɔgɔnna tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la ko kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔnɔna min y'an ka Mali fintigilakaw olu ye dadigi kɛ banbaci wale maaw la fanga fɛn fɛn tun bɛ banbaci wale maaw la ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fintigilakaw y'o fanga in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo ni u caman yɛrɛ kɔni fagali a kɔni yala k'a fɔ ko ni opération in kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔnɔna ala k'a fɔ ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'u ye banbaci wale maa caman faga k'an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da équipement de communication caman kan camion fitinin kelen gilet pare-balles caman fo ka taa se matériel logistique caman yɛrɛ kɔni ma ko min y'an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da ni fɛnba ninnu de kan ni opération in fɛnɛ kɔfɛ ko banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'o ye tiɲɛni don banbaci wale ma daga sigiyɔrɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na opération in kɔfɛ min yɛrɛ kɔni état major général des armées communiqué in kɔnɔna a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a bɛ an ka Mali fintigilakaw fo ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lafasali baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko k'a daminɛ mɛ kalo tile 26 la ni ka taa bila fo mɛ kalo tile 28 na san 2026 ni o kɔni bɛɛ la seliba wagatiw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye an ka protection civile maaw ka direction générale olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni taara intervention yɛrɛ kɔni kɛ siraba kasara caman na ko siraba kasara dɔw yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na san o san kɛrɛnkɛrɛnnenya la seli masurunyalaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye siraba kasaraw ye o kɔni bɛ caya an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ka sanga ni ɲina san 2026 seliba yɛrɛ kɔni ye ni o kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka daminɛ mɛ kalo tile 26 la ni ka taa bila mɛ kalo tile 28 na ni yɛrɛ kɔni an ka protection civile maaw ka direction générale yɛrɛ kɔni ni o ye DGPC maaw yɛrɛ kɔni ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u taara intervention yɛrɛ kɔni kɛ siraba kasara suguya caman yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔna na ko an ka ɲina seliba fɛti yɛrɛ kɔni na ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra o siraba kasara la o yɛrɛ de kɔni ye ko siraba kasara ka 153 de kɛra jamana kɔnɔna na ko siraba kasara ka 153 min kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna o kɛra sababu ye ni ka maa 170 yɛrɛ de kɔni kɛ victime ye ko maa 170 in yɛrɛ kɔni na maa 163 olu yɛrɛ kɔni joginna maa 7 olu yɛrɛ kɔni sara ko ka sanga ni bilan yɛrɛ kɔni ye ko ni ye a kɔni sanga salo seliba yɛrɛ kɔni ma ni o bɛnna san 2025 yɛrɛ kɔni ma k'i b'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye siraba kasara ka yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ kɔni bɔra la ka d'a kan ko san 2025 seliba yɛrɛ kɔni na ko siraba kasara 203 de kɛra ko siraba kasara ka 203 minnu yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ni ka maa 372 de kɛ victime ye ko victime 372 ni yɛrɛ kɔni na maa 368 olu joginna maa 4 olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ko ni jate yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko salo ni ɲinɛ yɛrɛ kɔni cɛ ko caman yɛrɛ kɔni bɔra siraba kasara yɛrɛ kɔni k'a la ko nka dɔɔni yɛrɛ kɔni fara la maa sata yɛrɛ kɔni ka k'o dabɔ siraba kasara la an ka autoritéw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye siraba kasara ninnu ka caman yɛrɛ kɔni ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a kun yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko maaw yɛrɛ kɔni tɛ siraba sariyaw labato ni o dɔw yɛrɛ kɔni na a dɔw bɛ se ka kɛ u bɛ boli vitesse la dɔw bɛ bolimafɛnw boli ka sɔrɔ u sulen yɛrɛ kɔni don ka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ to volant yɛrɛ kɔni na u hakili yɛrɛ kɔni tɛ circulation yɛrɛ kɔni na ko caman yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka na ni siraba kasara ye an ka Mali jamana kɔnɔna na k'ale tɛmɛnen mɛ kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako minisiri ale kɔni sera an ka Bamako kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛna na tile damadɔni visite de travail yɛrɛ kɔni kɛ jamana in kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Burkina Faso yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko sanga ani wagatiw b'u ka jɛɲɔgɔnya tɔw yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ commissaire divisionnaire de police Mamadou Sanani ale de Burkina Faso ka lakanako minisiri yɛrɛ kɔni ye a yirala k'a fɔ k'ale sera an ka Mali jamana kɔnɔna na
ani don kofɔlen kilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 12 wagati de aéroport international président Modibo Keita yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Senu localité yɛrɛ de kɔnɔna komi yɛrɛ kɔni Mamadou Sana yɛrɛ kɔni hale selen an ka Mali jamana kɔnɔna ko a kɔni kunbɛra an ka Mali lakanako ministère de kɔni fɛ ni o ye général de division Daoudou Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ye ko Burkina Faso ka lakanako ministère ni déplacement min kɛ ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna ko déplacement yɛrɛ kɔni nana kɛ tile damadɔni kuntagala de kɔnɔna na ko a ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna o bɛ tali kɛ Burkina Faso ale ni Mali jamana ka fɛrɛ latigɛ la ka to ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la lakanako ale lafasali ta fanfɛla la ko ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ministre fila ninnu ale n'u ka délégation u bɛ kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ka fɛrɛw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se k'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la lakanako gɛlɛya min bɛ yen nɔ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni ka bɔ jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mais kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ka arrondissement fɔlɔ commissariat de police maaw ye k'olu kɔni u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni ka kaso quartier yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na bolodala ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko bisiya bɛ kɛ u la k'a fɔ k'u ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ni a mini yɛrɛ de kɔni ma jamana in kɔnɔna na ko bolodala maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko kelen si bɛ san 20 yɛrɛ kɔnɔna ko min si bɛ san 20 na bisiya bɛ kɛ k'a fɔ k'ale de ye ɲɛnaminimafɛn feerebaga yɛrɛ kɔni ko bolodala filanan min ka o si bɛ san 22 de la ko ale min si bɛ san 22 yɛrɛ kɔnɔna bisiya bɛ kɛ k'a fɔ k'ale de ye ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni tabagaw ye ko a commissariat maaw yɛrɛ kɔni bɛ u boloda ni maa fila yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn comprimé 30 yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo ale ni chanvre indien ni o kɔni ɲɛnaminimafɛn o bolo 6 yɛrɛ de kɔni tun bɛ maa fila ninnu bolo wagati min commissariat maaw bɛ u bolo da u ka kaso quartier kɔnɔna na ko commissariat maaw yɛrɛ kɔni kɛlen k'u bolo da ni maa fila yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni bila tan u taara maa fila yɛrɛ kɔni ka so woloma ko wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye ka commissariat de police maaw y'u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni ka u bolo da fɛn minnu kan o de ye shisha kurama irizila ni o kɔni ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale kɔni bulu caman telefɔni caman emballage paquet caman machine à sceller balanci fo ka taa se 30 ani dɔɔni yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye commissariat maaw yɛrɛ kɔni k'u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ni maa nin yɛrɛ kɔni ka so ko wa bisiga bɛ kɛ k'a fɔ ko nin 30 ani dɔɔni nin yɛrɛ kɔni ko maa fila nin yɛrɛ kɔni ye wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka fɛn kuntan nin feereli la ka so quartier kɔnɔna na ko bolodala maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka o kɔni dira kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko nka min yɛrɛ kɔni ye ka commissariat de police ma olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in bila ta k'ale sɔn u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa fila nin na u ka baara nin kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complice nin minɛ teliya la ne yɛrɛ kɔni ka arrondissement fɔlɔ commissariat de police ma olu bɛ ka wulemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration yɛrɛ kɔni to renforcer kosɛbɛ ani lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka se ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛliko la an ka Mali fantan a n'a ni bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na communiqué la min carila mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako ministre ni o ye Mamadou Sana ale kɔni bɛ alerte yɛrɛ kɔni de k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yalayala feerekɛlaw ni yalayala feerekɛla nin yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tɛ k'u bɛ ka caya Burkina Faso sugubaw ale ni a kari kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ko ni yalayala feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ka feere nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fɛn caman feere a dɔw ye telefɔniw dɔw fana bɛ tobilikɛminɛnw yɛrɛ de kɔni feere Burkina Faso ka lakanako ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ni yalayala feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ye k'u bɛ taa feere kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ma u bɛ o maa nin yɛrɛ kɔni ka GPS ale ni u bɛ feere kɛ maa minnu ma u b'olu ka données personnelles yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta o yɛrɛ de kɔni na Mamadou Sana ale kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw hakili lajigi kosɛbɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni tali ni maa sugu nin yɛrɛ kɔni fɛ k'o kɔni ye menace ba ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatiliko ma ko min yɛrɛ kɔni ale Mamadou Sana yɛrɛ kɔni a bɛ hakilinaji kɛ k'a fɔ ko décret dɔ yɛrɛ kɔni taara san 2018 décembre kalo tile 31 ni o décret yɛrɛ kɔni bɛ kuma feere ale ni diliko yɛrɛ de kɔni ma Burkina Faso jamana kɔni na yiralen don k'a fɔ ko e maa o maa yɛrɛ kɔni tɛ Burkina Faso jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ye k'e ye jamana wɛrɛ ka ressortissant yɛrɛ kɔni ka interdilen don i kɔni na i ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ta ko wa o décret yɛrɛ kɔni
kɔfɛ min ye olu Burkina Faso autorité ma olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka dankari nin ko nin yɛrɛ kɔnɔ. U ye maa caman minɛ ko in hukumu na ko nka o n'a taw ta halisa maa ninnu bɛ ka continuer u ka wale ninnu fɛ. Ko walasa min yɛrɛ kɔni ye nin wale in yɛrɛ kɔni n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na lakanabali ye Burkina Faso jamana kɔnɔna ka dankari o la min yɛrɛ kɔni ye Mahamadou Sanneh ale bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ma k'u k'u hakili to u yɛrɛ la wa ni yala feerekɛla fɛn fɛn nana essayer k'a bɛ u ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ta ko u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa nin yɛrɛ kɔni dénoncer. Ko yɛrɛ de kɔnɔna la ɲini don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'u bɛ na u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ka na minɛn feere la u ma walima téléphone feere la ni o maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ta k'a laɲini don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw fɛ u ka o maa nin yɛrɛ kɔni tamasere lase Burkina Faso lakana tigilamaaw ma u ka numéro vert fɛ ni o ye 10 16 17 ale ni 199. Ko ne maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na maa dɔ yɛrɛ kɔnɔna na i ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni minɛ i la maa min tɛ Burkina Faso jamana kɔnɔden walima i bɛ ka bisigi a la k'a laɲini don i fɛ i ka numéro vert nin yɛrɛ kɔni wele walasa maa min ye nin wale in k'i la a tigi bɛ cogo min a y'a kɛ yɔrɔ min na n'a kɛra heure min yɛrɛ kɔnɔna ka se ka o kunnafoniya nin da Burkina Faso lakana tigilamaaw tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ Burkina Faso lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana in lakana sabatili baaraw la. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.